سورة البقرة أيام وننا سورة البقرة أيام وننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اقتدى أثره إلى يوم الحساب والجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عين جورا يوم من كنو an y'a damina yɔrɔ min na kunu an k'o ye alakira ka baara o damina yɔrɔ de. ni adamaden bila baara la i b'a kala o de y'a damina suratu bakara aya fɔlɔ kana bila fo aya mugana. ala tun bɛ alakira yɛrɛ de kala a bɛ mɔgɔ wele ka taa miiriya min na ani a bɛ mɔgɔ minnu wele a k'olu dɔn. kunu olu dɔnnen kɔfɛ ala y'a bila a k'a ka muhimma damina a n'a kun a k'o damina. o nakun de ye ya ayyuhannas u'budu rabbakum. nakun de ye ka bɛɛ wele ko a ye tugu aw ma kɔ. an bɛ tugu ala kɔ ni sira fila de ye. a ko an ka min kɛ an k'o kɛ an seko damayira. a ko an ka min to ye an seko b'a bɛɛ la an bɛ se k'a bɛɛ to ye. a ko an ka min kɛ an seko t'a bɛɛ la bɛɛ b'i ta de kɛ. o de kosɔn u b'a fɔ ko sariyatigiw b'a fɔ ko silamɛya ka arikanu ye silamɛya tuloma ye 5 de mais silama ka tuloma tɛ 5 ye. silamɛya de tuloma ye 5 ye. sali sun jaka hiju ani la ilaha illallah o de ye fɔlɔ ye. mais silama ka arkanu to ye o ye arkanul islam amma arkanul muslim o tɛ. parce que muslimu dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ ashhadu an la ilaha illallah a bɛ se ka sali mais a tɛ se ka jaka bɔ. muslimu silama dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ ashhadu an la ilaha illallah a bɛ se ka sali a bɛ se ka jaka bɔ mais a tɛ se ka sun. dɔw bɛ yen a bɛ se ka ashhadu an la ilaha illallah fɔ a bɛ sali a bɛ sun a bɛ jaka bɔ mais a tɛ se ka taa hiju la. o kosɔn
arkanul islam islamia yere kloma o duriye mais islamat kloma e iseko de iseko ibseka menke beka arkanu ye iseko ibseka menke islamia konona na o de ka arkanu ala ya nyamara ni minye bebe iseko de ka okoro mais ala ko anga mintoy ambe seko bo otolila bebe seko toy iba be toy wala nyamariya kan damina nono de ka fo adamadenw aye tugu aw mako aye tugu aw mako de anaw ye ko aka minki ayo ke aseko damaira nako aka mintoy ayo toy ako anga tuga ko asagina ka argument fo mun ko aw ka tuga ko parce que ale de yaw dan ale de yaw fawda ale de sanji jigi ale de be dumuni tama ale de be ninke ale de be ninke ale de be ninke o ko fe na nyini kale ke ko na sikale mbala ni kuma munu fo na sikale mbola ay kitabu min be mahamadou bolonna e ba awule nay ay sura kele nyini kitabu ni nyogon kono akana nay akonna make adun sekake o kofe ay ala kira hakili jigi ini mogo munum bana inu gelera nyogona chogo kana nyina mogo munum bi kokoy mogo munum darila wakati be ebulu waju ako wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannat mogo munum dalen bila ulun nimisuwasa ko aljana sodobi aljine somi nuduna konana dumuni façon bede bena ni dumuni ba ko ni ninde ni zamede kasoro zamete ni tigadege nate ala ko utubihi mutashabihan ani dumuni bena dumuni utek u bole be nyogon fe ma u gute kelenye o forsu be ala de bolo am ka sokonna fam amboloya am muso be tobili ke chogomina ani tara hotel de la métier tobili be ke chogomina o ye kelenye wa te kelenye parce que ulu akala o bado o ye adama de fanga dande ala fanga kabono e tro ala be sekana ni dumni façon keme iba be nyana iba ko ne kelende kasoro te kelenye o te bonya adama de hakilima o manka bonya adama de hakilima fana o ko fe ala nana fo kun anga darsu konana konne ala te sira mogo kan togo tiɲa ko ɲɛ talen gosini fɛn fitini ye hali n'a kɛra sɔsɔ dɛ u bɛ min ka dɔgɔ ni sɔsɔ ye mun na ne bɛ sɔsɔ n y'a dilan cogo min na ne de b'a dɔn aw t'a dɔn i bɛ fɛn dɔ dɔgɔya k'a sɔrɔ a dilan cogo ka girin ni e yɛrɛ dilan cogo ye appareil minnu b'a la o ɲɔgɔn tɛ e la ni y'a lajɛ sisan sie filɛ nin ye an b'a sa 5 6 de sugu kɔnɔna na ka taa dun mais a bɛ ɲɔkisɛ min ta e k'o ɲɔgɔn ta i kɔnɔ na n'a sɔrɔ i bɛ balo i tɛ balo an bɛ ɲɔ bunte de k'a kɛ mugu ye k'a dun ale bɛ ɲɔkisɛ a b'a kɔnɔ faw de la a kɔnɔ b'a yɛlɛmɛ ka kɛ banakɔtaga ye a bɛ bɔ n'i y'o kɛ adamaden kɔnɔ a bɛ sa donc secret min bi adama dilali la o ye ala de ka secret ye na ala kalina ni fɛn o fɛn a ye da la ko secret dɔ de b'a la ala bɛ kale kuranna kɔnɔ ni fɛn caman de i ma ka kali ni fɛn dɔ ye ka yira o la ko aw bɛ min bonya foyi tɛ nin ye koyi komi n'a kalina ni mɛlɛkɛw ye n'a ala kalina ni mɛlɛkɛw ye wasafati safa n'a kalina ni mɛlɛkɛw ye a b'a yira o la k'a fɔ aw bɛ mɛlɛkɛ minnu batu aw bolo olu fɛnba dɛ olu ye ne ka baarakɛdenw de foyi tɛ o tɛ foyi ye a bɛ kali ni fɛn dɔ ye mɔgɔw bolo nin tɛ foyi ye ala b'a fɔ fɛnba dɔ a b'a fɔ wa tin wa zayitun a bɛ kali ni toro ye a bɛ kali ni zayitun olive ye fɛn min b'a kɔnɔna na k'a walɛri yira adamadenw na donc ni ala kalina ni fɛn o fɛn ye ala a kan ka kali n'a ye secret min b'a la anw t'a dɔn o kɔfɛ ko kalili nin kɔnɔna na fɛn fila de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ olu bɛ da la yɔrɔnin kɛlɛ k'a fɔ ni ala kalina ni fɛn o fɛn ye a kan ka kali n'a ye mɔgɔ dɔ b'a la olu t'a faamuya olu bɛ kafiriya ala ko kadhalika
yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran kon ne be mogo caman de kanda ni nin kalili mogo caman fana fili ni nin kalle olu be temenen ko fede ala yi nin kalke ko kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan aw be kafirani ala yi cuguri kasoro aw tunye sude fa ahyakum nyaw balo summa yumitukum ko fen bena aw faga summa yuhyikum ko fen bena aw dla bena aw kunutu oye ka be ko me akaba ko rade am be seka ba ala la cugudi antunte ala nana nanye abeta nanye abese kankunu amma dawla wa an kan ga dawla wala kusu annana nabillahi adama adlan cogo bila o aya kofe direct ako wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa naw madala ko awtunte awna nade mbena aw faga mbese kana naye mbena aw faire adla la cogo mena mbena wala kalawe pour que kadala ka fa awtunte an fa ye joye adamu tunte adamu dilan cogo aye amiriyata ka fo mbi adamu dila aya kuma fo melekeo nyena aya damina ko kuma fo yana nana abe sura chama de la ni ya aya be fara nyogon kade ba famiya adamu dila la cogo mina ako wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa nin kuma kay mbe kuma kan jumande kologeleya كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا كما او بكافرني على كسر او تنيسوده اما دوله وا تما من انتم باو فايرجو دلات مومن دي نيافو ملكو ين كو بنا ادم دين دو دلاكا كاي خليفه بنا دان فين دو دلاكا كاي خليفه او با كما او با تشي تيجي كو انتم تي parce que en faye mire o dlanchogo ayo revelation kanye kita qur'ana kono pour kan ka dala ko antum te effectivement tout est fana en tout est ni ye kanka itara kala ni ko adam abebado beba fo adam arabu ba fo adam tiwo ba fo adam anglais ba fo adam greki ba fo adam bede ba fo adam hawa bede ba fo hawa be harna sur a prononciation te kelenye mais hawa kelendo o koroye ko tiala en tout est ala de nana nayi ni hakili be mo mina ikanga hakili nyuma soro o kono nana o kofe adama yere adlale nkofe aya bila séminaire la comme ay ala kira bila séminaire la chogo mina atara bila yoro dola yoro mi ni jite de sala dumunité de sala fera botte de sala atet letala sufoitala pour que ka kala abena responsabilité min ta dugukolo sanfɛ a ko responsabilité bara damina o de an bena damina o de la bi a ko wa idh qulna lil malaikati tuma min na ko melekɛw ye usjudu li adama aye aw yɛrɛ majigi adama ye a ko aya dɔ la fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin ninyi adama dala kenye kan nimbila kono tuma mina melekew ay ayre majigay aba ayre majigay donc kuma kay mbe fo wakati mina adama jolendo a jole anyabe melekew la ala ko melekew ye usjudu li adam ayaw yere majigi adamay parce que ni ala nkelen pele be se ka fen fitinin ke fen bay boye fude melekew ka noro anni iblis ka tasuma krefe ante fo yew wode ko so iblis yo defo ko ma kuntu li asjuda liman khalaqa asjudu liman khalaqta tinan iba fen ka sujudi fen do yemin la ka bo bogola wa ko kore ko bogo iblis bolo bogo te foye anyere fana bolo ambaro ka bo bogoye duguma fende mais ni masabay mba fe ka duguma fen ke fen belele bay abake de mo tse ka joanye aye adamu dlan ka bo bogola kana munun dlala ka bo norola no e melekewi
ani munun dilala ka bɔ tasuma la n'o ye ibilisi ye ko a y'aw yɛrɛ majigin ye qulna usjudu li adam ala ko melekɛw ye a ye sujudi bi adam ye fasajadu illa iblis aba wastakbar u bɛ ye sujudi kɛ fo iblis kelen bɛ iblis ni adamu de ye kelen ye adamu ye adamadenw fa ye cogo min na iblis fana ye jinnew fa de dɔnnibaga caman ko jinne bɛɛ bɔra iblis de la ale de ye jinnew fa ye ale ma sɔn ka sujudi kɛ a banna wastakbara a y'a yɛrɛ bonya mun na ale khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin i ye ne dilan ka bɔ tasuma de la tasuma ni bɔgɔmugu juma de bɛ bɛsɛ juma na tasuma bɛ bɔgɔ a b'a jeni a ka fisa n'a ye ale bolo o de ye ale ka argument ye a tɛ sɔn ka sujudi kɛ nin ye ala ka fili nana a sɔrɔ wa kana min al-kafirin iblis kɛra kafiri ye ni n kan ka hakili di adama ma adam ne ko danfɛn minnu b'i kɛrɛfɛ n ko bɛɛ ka sujudi b'i ye mais nin ma sɔn ka sujudi b'i ye i jugu don wa i nin don i jugu don surtout a ye kuma minnu fɔ ne ka fisa n'a ye ana khayru minhu ne ka fisa n'a ye a ko ne ka fisa n'a ye o ye fɛnba de ye dɛ ne ka fisa n'a ye i ye ne dilan ka bɔ tasuma de la i ye ne dilan ka bɔ bɔgɔ de la pour que ne bɛ sujudi bi o ye n tɛ sɔn ma wa qulna ala ko o tuma la ya adam a ko adam uskun anta wa zawjuka aljanna e n'i muso ka sigi aljanna kɔnɔ wa kula minha ragadan a ye dumuni kɛ ka bɔ la dumuni caman de b'a kɔnɔ dɛ fɛn o fɛn ka d'a ye a y'a dun wala taqraba hadhihi shajara a ye jiri dɔ yira la a kana gɛrɛ nin jiri na dɛ nin jiri a kana gɛrɛ la dɛ a m'a fɔ k'u kana dun dɛ a k'u kana gɛrɛ la dɛ n'u ko adamaden ye kana gɛrɛ nin na kana du a tɛmɛn'o kan o a tɛmɛn'o kan kosɛbɛ kana gɛrɛ nin jiri in na dɔrɔn n'i ko karisa kana dɔ so in kɔnɔ dɛ kana dɔ so in kɔnɔ dɛ kuma tɛ i ka taa a ɲɛgɛnw na kuma tɛ i ka taa a dumuni yɔrɔ a bifew la kuma tɛ i ka taa da li sanfɛla la ne ko i kana don so yɛrɛ de kɔnɔ kana don so kɔnɔ o kuma de fɔra iblis ɲɛna ko kana gɛrɛ jiri la a ko wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fa in qarabtumuha fatakuna min adh-dhalimin n'aw gɛrɛla la a bɛ kɛ yɛrɛ kuntɔɲɛbagaw ye dɛ a bɛ kɛ yɛrɛ kuntɔɲɛbagaw ye fa azallahuma shaytan shaytani nana ka n'u talɔ ka don u ni hakiliw ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a ka diya yir'u la ka sɔrɔ a t'u fɛ qasamahuma a kalila u ye wa dallahuma bi ghururin a y'u lakanda ni janfa ye k'u janfa a ko a ko aya la ko wa qasamahuma wa qala lam yanhakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara aw tigi maaw bali ni jiri na foyi kama illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin fo n'aw y'a dun dɔrɔn a bɛ kɛ mɛlɛkɛ dɛ o de kosɔn a t'a fɛ a ka kɛ mɛlɛkɛ ye aw takuna min al-khalidin ou bien n'a y'a dun dɔrɔn aw tɛ sa tugun o de kosɔn an ko nata o de bɛ adamaden n ta bɛ tiɲɛ nin kuma fɔlen nata ye adamu minɛ a n'a muso a ye adamu n'a muso minɛ u ye jiri dun fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma u ye jiri dun sutura min tun b'u la a bɛɛ farala ka b'u la watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna u y'a kɛ u bɛ boli ka jiri bulu tigɛ k'u b'u yɛrɛ sutura n'a ye wa nadahuma rabbuhuma
ala yu wele utigi wele alam anhakuma an tilkuma shajara nima fawnyana ko akana gere ni jiri nawa wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin inko shaytana ya au jugude nima fawnyana wa kuma fora doro maloya yu mine mu jolen tora munde be kesisa qala rabbana zalamna anfusana ko ala anya nyere kunto nyode ala ye kuma kam min jigi ni aya in konnana ako wa qulna habitu fa akhrajahuma mimma fa azallahuma ash-shaytan shaytan yutalo fa akhrajahuma mimma kana fi utumbe duma min kono aljina min kono ala yobo aljina in konnana wa qulna habitu ba'dukum li ba'd ala ko ye aw be ka jigi aw be ke ba'dukum li ba'din adu abe ke ñogon juguye dugu kolo sanfe ñogon juguye inte ko juguye de mo ba famiya cogo mina ñogon juguye ñe angana be ko jugude ka anga ñogon lebu bo ni ye mo ya be ko juguke ikase ka fa ñana ka fo karsa kanani ke ni ya ke amba bonay kenema de o de o ñogon juguye do joni be ñogon juguya adama na muso na dew ana ka demba yaw o be ke ñogon juguye walakum fil ardi mustaqar ku kolo kono sabati yoro babulay wa mata'un ila hin yani damu fitni katabila ñefe o koroy aw bessa atto balola وكله فتلقى آدم من ربه كلمات آدم يكما كندول كومبي كابو على كايرولا على يتوبو بوندا كري آدم يه بس آدم منيمسرا أي برا منك أي برا جوكي أكو ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين نكما كندي جينا تلقى آدم من ربه كلمات ما هي هذه الكلمات أرينكم كاين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما أن يكون تونيور نما هنا كيافان أمبولو أمبك دانفين پردلوين ألا يافاو بولو مي يافا أني غفران تكلي عربكنا نوكو غفرا أني عفا وتكلي غفرا كروي ألا يفري بلو ألا تيجانغتا تغو أبي أفرا جنوبو أني كانغا مين كانغا كيلا أبي نا يفرو بلا أوي غفرانوي adamaden do senkari anko karsa anya fari bolo parce que sharia la niye mo senkari angangi sende kari mais be dia sarade oye ya fay ala be ya fi bolo kasori be kungota oye ya fay mais ni ala ya fari bolo kungota la oye ghufran وهي غفراني ألا يفرا بلو ألا يفرا آدم بلو فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم كما كان فولي ألا يفرا بلو ما ألا سكنا كموندفو قلنا اهبطوا منها جميعا ألا كو أو بكا جكي كنا ألا ما فوقي يفرا بلو ودي كسومبا في أكافا ميا غفر له أن عفى عنه ربكنا وتكلم ñeni junubu effacer ka boy pew ani nya fari bolo tekele parce que ni ya fara mo bolo mo ye ko jugudo ke sokonana demsen fitini ay ko jugudo ke sokonana ikanga gende ina na ko nya fara bolo mais be bo sokonana amba fo a ima ya fa bolo de antole fo me o teche ya fatoy ya faye
iye dimi min do na nya fara dimi dusku kasi min ye soro nya fara la mais responsabilité mi kan kata ibota o ye yafa de ni ghufranu do ghufranu zunub o de dimi min ben la nya fara responsabilité min kan kata ito fanata itota ulu akoro de wala koso ala ye talaqa adam min rabbih kalimatin adam ye kuma ɲumanw sɔrɔ ka bɔ ala fɛ ala ko ninnu fɔ ɲana dɔrɔn bɛɛ y'a fɛ bolo a ko rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin amma an y'an yɛrɛ kun tɔɲɔ ni ma hinɛ na ka yafa an bolo an bɛ kɛ mɔgɔ pɛrɛdilen ala yafar'u bolo mais ala pourquoi ala ko qulna ihbitu minha jami a ye bɔ so kɔnɔ tugun a kana to alijɛnɛ kɔnɔ tugun a ma yafa de wa a yafara kɛ a yafara mais baara jugu in responsabilité a b'a ta o de kosɔn ni yɔrɔ in na mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nabilayi adama a tun bɛ alijɛnɛ jumɛn de kɔnɔ anw bolo dɔnnibaga caman bolo alijɛnɛ nin don alijɛnɛ belebeleba in don mais dɔnnibaga halisa minnu bɛ yen anw bolo alijɛnɛ in tɛ mais n'i ye hadisaw lajɛ hadisa bɛ musilimu kɔnɔ nabilayi musa ani a ye nabilayi adama sɔrɔ a sigilen a ye nabilayi adama ɲininka e de ye anw ni yɛrɛ kun bɔ alijɛnɛ kɔnɔ wa a y'a fɔ a fa adama ɲɛna nabilayi musa ko nabilayi adama ye e de kɛra sababu ye n'an bɔra alijɛnɛ kɔnɔ wa i yɛrɛ kun bɔ y'an fana bɔ a ko est ce que i ma tawurata kala wa a ko tawurata juma ko i ka kitabu a dilala ne dilalen ye san 40 de e ka kitabu dilala ne dilalen ye san 40 i m'a kala wa a ko n y'a kala a ko pourquoi i bɛ n yamaruya ni i bɛ n jalaki ni baara ye ala ye min latigɛ n kan ala de y'a latigɛ n kan dɔnnibagaw minnu ye o hadisaw ta olu ko ko alijinɛ yɛrɛ don parce que nabilayi musa tɛ se ka nabilayi adama jalaki ni alijinɛ don n'a bɛ dugukolo in sanfɛ yan k'a fɔ a bɔra o kɔnɔ jardin don a tun b'a kɔnɔna na a t'a jalaki n'o ye a b'a jalaki ni alijinɛ min ni sɛgɛn tɛ ye dɛ a b'a jalaki n'o dɛ dɔnnibaga minnu ko non o alijinɛ tɛ alijinɛ wɛrɛ don olu ko ala ko alijinɛ min bɛ yen ko kojugu tɛ yen nkalon tɛ yen لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا الجنة كونو اي تي مانا كامي اي تي غالومي ابليس دنيا غالو يفو الجنة دي كونو ابليس ين غالو يفو رجمانا الجنة كونو دوني بقى منون كو الجنة تي او يو ديفو كو الجنة تي الجنة ni asiglen be kam mumunu makono no do ni adama de min do no kono ite bo adama bora chogodi ni donna kono doro ibe toyinde ite boy pour que ale bora o de ko su hadisa wiye ñogo sama aljene jumando adama tumbero mina mais anga alaba tutaka koy anya do amado ate foy tora na mo sini mo kala mo ñogo sosala anga leçon tirée adam ye séminaire minke a gagné na wa ma gagné et puis séminaire ni ñere dlalay a koro ye mun de a koro ye n'i b'a fɛ ka mɔgɔ responsabiliser i ka temps d'a ma a ka se k'a ka baara kalan ka dɔn n'a bɛ baara in kalan i ka fɛn bɛɛ nɔgɔya ye pour que hakili ka kɛ kelen ye a ka o baara kalan kɛ ala y'o de kɛ adama ye ka taa n'a ye alijɛnɛ kɔnɔ a bɛ aya dɔ kɔnɔna na aya in kɔnɔ kula minha ragadan haythu shi'tuma a ye dumuni k'a kɔnɔ dumuni caman de b'a kɔnɔ ko yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a ye dumuni kɛ hadisa aya dɔ kɔnɔ a b'a fɔ ko inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha aljannah i bɛ aljannah min kɔnɔ sisan adam kɔngɔ ti minɛ yan i farilankolon tɛ kɛ fani bɛ yen cogo fani ka di i bɛ se ka dɔn awa min nɔgɔ ti sɔrɔ yan tile fana ti i farikolo gosi i bɛ hɛrɛ de la yan o kɔrɔ ye n'i b'a fɛ ka adamaden bila baara la i k'a kala ka adamaden kala i b'a fɛ ka i den k'a jalaki i k'a kala erreur ba de bɛ farafinna an n'an denw tɛ kuma o ye erreur ba de an bɛ so kɔnɔna na i den n'i y'a ye mɔgɔ ni den bɛ kuma dɔrɔn a n'a kɔrɔkɛ den de bɛ tulonkɛ la ou bien a dɔgɔnin den mais ale den
te kuma fɛ ni taara so kɔnɔna na n'i y'a ye ani muso dɔw bɛ tulonkɛ la dɔrɔn a kɔrɔkɛ muso don a yɛrɛ muso u diminen de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen o y'an dan cogo de a laada tora an joli la an kan ka kɛlɛ ka bɔ yen ka kɛlɛ ka bɔ yen adamaden min bɛ baara k'i bolo i n'o de kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka tigi ladi a ka sira faamuya min ka di ye a k'o don min man di ye a k'o don pour que aw ka to ɲɔgɔn fɛ mais n'o t'aw ni ɲɔgɔn cɛ don o don e b'a jalaki ale kabakoya nin de ye laada ye koyi n taabolo de nin ye dɛ e kalalen don e b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ taabolo ye a laban bɛ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn ye o de ye farali ye farali dun tɛ na ni foyi ye fo tiɲɛni a ko qul nahbitu minha jami'an a ko a y'a bɛɛ ka bɔ alijɛnɛ kɔnɔ ba'dukum fa imma ya'tiyannakum minni huda a bɛ se ka kɛ kanda bɛ na ne fɛ ka n'aw fɛ ka bɔ ne fɛ ka n'aw fɛ kanda cidenw bɛ na ka bɔ ne fɛ ka n'aw fɛ faman tabi'a hudaya ni mɔgɔ min ye ne ka kanda in tugura ne ka kanda in kɔ fala khawfun alayhim wala hum yahzanun olu tɛ siran min bonya u dusukun tɛ kasi u bɛ min tɔ u tɛ siran min bonya mɛlɛkɛw b'a f'u ɲɛna depuis u ma sa k'a fɔ a y'a hakili sigi a bɛ taa masa min fɛ masa ɲuman don a ye baara fitinin minnu kɛ a b'a sɔrɔ a y'a kɛ baara belebelebaw bolo i taara ka denyɛrɛnin minnu to den fitinin minnu ni musow to u b'a fɔ k'u kɔlɔsi u b'a fɔ k'i hakili sigi ala b'u kɔlɔsi komi a y'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na o de ye la khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina mɔgɔ minnu kafiriyala k'an ka ayaw ngalon tigɛya ka kuranna ngalon tigɛya k'ala kira ka kumakanw ngalon tigɛya ulaika ashabun nar hum fiha khalidun olu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ tasuma kɔnɔ u bɛ duumɛ tasuma kɔnɔ o tɛ bɔ khuludu o ye ka kudayi de damina yɔrɔ de b'a la mais laban yɔrɔ t'a la a bɛ ban wagati jumɛn na o t'a la nin ye nabilayi adam a ka seminɛri dan de ye mun kosɔn ni kisa in nana yan ne ko kuranna kɔnɔ n'i ye kuranna tila saba kelen ye kisa de nabilayi adama ka kisa in nana mun de kosɔn k'ala kira hakili sigi ala kira tun bɛ degun de la o a bɛ degun de la a nana madina a bɔra maka a gɛnɛ adamaden e ka mini hakili la e bɔra aw ka dugu kɔnɔ i gɛnɛ i bɛ dogo dogo jiriw ni ɲɔgɔn cɛ fo kana dugu dɔ la dugu min mɔgɔw ye lahidu ta i ye ko n'i nana an b'i kɔlɔsi an b'i dɛmɛ i ka diinɛ in bɛ taa ɲɛfɛ ala kira ni u y'o lahidu ta akaba dɛ u y'a ta mina ani maninakaw ye lahidu ta ye dɛ an kɔni tɛ se k'i dɛmɛ yan mais ni kɔni sera aw ma an b'i dɛmɛ a kana o dugu fana kɔnɔna na kana balawu sɔrɔ yen kana sɔrɔ dugu tilancɛ ye mumini ye sulusu ye mumini ye sulusu ye munafiki ye sulusu ye kafiri ye un tiers ye mumini ye un tiers ye munafiki ye un tiers ye kafiri ye n'a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na hali n'a ye salamu bila mɔgɔ dɔ la o b'a nɛni hali n'a ye salamu bila mɔgɔ dɔ la u b'a nɛni marina dugu kɔnɔ u b'a dɔgɔya u b'a lakira dɔgɔya u bɛ kuma jugu si tɛ yen min u tun tɛ min fɔ alakira ɲɛna marina dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu tun b'o o baara in ko o ye jifu de ye o ye bani israɛlakaw de parce que olu tun ye nafolotigi ye marina kabila saba tun bɛ yen marina dugu kɔnɔ bani kuraiza ani bani kainuka ani bani nadir ninnu ye yahudiyaw de an bɛ minnu wele ko bani israel ye kabila de ye yahudiya ye diinɛ de ye u tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ yahudiya ye ka sɔrɔ i tɛ bani israelaka ye mais bani israelaka fana bɛ se ka kɛ yahudiya tɛ safiya bintu huyay ibn al-akhtab ala kira furumuso dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko safiya ale ye bani israelaka de mais yahudiya tɛ silama don ale sara silamɛya de la
ale te yahudiya ya fame donc mo mun tumbo ko fe ibaye aya bena ulu ka kuma kande tugala direct ku ka kuma kan tugu adaba ka kisala abuka kuma kan tugala bude koso pour que ka ala kira ka hakili to so jila ka to so jila ka kuma nuye ku ka bandiya bila u ka ala kira dɛmɛ parce que ala kira bɛ kuma min fɔ arabu t'a dɔn u kalalen tɛ mais aw israɛlikaw aw b'a dɔn a ka taamasiyɛn b'a bolo a ka kitabu kɔnɔ an bɛna daminɛ o de la a b'a daminɛ k'a fɔ ya bani israel ayiwa يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أكو يا بني إسرائيل إسرائيل الدو نيني مكرانا كونو يورو أبو جلاكيدي جلاكيلي كومادو مغنيومان دو أو منو يه مغنيومان أو فاي إسرائيل yaquba ye o denw aw de bɛ nin manamana ko la kuma kɔrɔ y'o de i y'a ye kuranna kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ala bɛ israɛl denw wele a b'u jalaki de aw ni nin yɔrɔ in man ka dɛ aw man ka kɛ nin na parce que aw ye maabadenw de ani mɔgɔ tɔ tɛ kelen ye ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ ko wa faddalakum ala alamin a y'a u fasamanciya u tun bɛ diine kono wagati min na ka tɛmɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kan o tuma na n'olu donna ko la u man ka don ko min na u kan ka jalaki a ko ya bani israel a ko israel denw ni ye n y'a fɔ cogo min na kabila tɔgɔ don diinɛ tɔgɔ tɛ u fa israel ye yaqubu de yaqub ibn ishaq ibn ibrahim o de tɔgɔ ye ko israel ala ko kuranna kɔnɔ ko kullu ta'ami kana hillan li bani israel illa ma harrama israilu ala nafsi israilu o ye yaqubu de yaquba denw udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum aya aw hakili jigi ɲɛnɛma min kɛ aw kan nin kumakan ɲɛsinnen bɛ jɔn de ma minnu tun bɛ ala kira tile la est ce que nɛɛma in kɛra olu de ye wa nɛɛma ma kɛ olu ye dɛ a kɛra u faw n'u mɔkɛw de ala ye min kɛ aw faw n'aw mɔkɛ ye a y'aw hakili jigi o la wa awfu bi ahadi a ye lahidu min t'an bolo lahidi minnu t'an bolo lahidi minnu a ye minnu t'an bolo a y'olu dafa ufi bi ahadikum ne fana b'a ka lahidu dafa o lahidu bɛ kuranna kɔnɔ yɔrɔ caman wa idh akhadha allahu mithaqa bani israil wa ba'athna minhum 12 naqiba وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم أي الله يدل دوما ني الله يدل ندافر أفنا بندو الجنة ولا أدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار لا يدو جلندو
على سورة المائدة كنو وإذا لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل على لهدود من إسرائيل دونا وبعثنا منهم 12 نقيبا ني مغسوغن لين تانفلا نيولوتشي وكنو يا فهمي أي مغسوغن لين تانفلا يوتشي كفلين أقمتم الصلاة ناي سالجو وأتيتم الزكاة كجكدي وآمنتم بالرسل إن كتشيد منون بلا كدولة وعزرتموهم أيو كولوغليا وأقرضتم الله قرضا حسنا أي جروتشا منك على لا لا أكفرن عنكم سيئاتكم باكا كوجوكو بيافا بابتكم ولا أدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار نيندي الله دوي أوفوا بأحدي أوفوا بأحدي أوفي بأحدكم نيل أي الله دو منون تامبلو أيولو دافا نفنا باك الله دو داو كا هذا ما ده حكيلي جي مين بكو كلاما مين تكو كلاما أما كتولو أكو آية إنكونا أكوف إيايا فرحبون مي أي سرانيا ده نايت جيكي نين الله دو كانو نوي كوجوكو باو سرودا كوجوكو دونا نو سرو مدينة كونو وبوي دومينا هي oye kojugu de u bodo marina dugu kono ibe bode ika fali ani ka nyogo be seka mina min tay bota ibe ka mina be to tay betanere wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum nyemi jigi no ye qur'anai abaka kitabu inchi tigiya bede kelenye ay dala nyemi jigi na ka kitabu ye kelenye ay dala ولا تكونوا أول كافر به أو كنا كافر فلو يده أفلو كنا كافر نايده مغوت ما كافر ناي سنا أولونيا وا ما كان كوا ما كافر ناي كرناي وا ما كان تولو ماو أكان بإسرائيل كفامي ده مايا إسرائيل كفامي min be madina ala ko kambol de ma ko aw fulu kana ke kafiri de parce que naw kera kafiri e doro israel den to be ba abe junubu aw de benata aw de bena be junubuta aw be kodon makan ka utte kodon u kera kafiru ye ante manulula me amunu be kodon naw kafiri ala na isa mo be aw ko abe be kafira nay na kafira nay أو ربك سببي نابوك جنوتا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا أكننك آيو أكنو فرسونو فتنيما ويدوني صحابة رجنين كاليك كسونو فتنية جماني أكو نبي ألا كلا كتمسين بي توراة كونو وكو دوغو pour que ala kira ko kana boalare soro u ya fere duna bede ma ni e fengo fe soro duna kono ima aljana soro e perdla de duna bede so fitni duna be abe komi an munun be misiri kono an munun banka du kono nawna sere ya do nana e sere de me kelebe mo goflane munun jogo che kelem bi balo ale bi balo abe ferabo abe fembe la jelenki inana laje a ni serela ni tiela est-ce que be balo soroto iserela galonka mimbi balo iye ala ka tie fere songo fitini de la songo fitini ikanka sereni tiere abi so daga min kono adaga ya fa na kwa kachi ala binani daga do e kablay ikasoni be boko sikka sitola adama de tanke yijigi be alaka ala te boy ko abada tanke yijigi be alaka ala kira sallallahu alaihi wasallam kuna sini nyafo ane abubakar sitigi tumbe gari hira kono ako abubakar ko ala kira ko alakira nu yusu korla la jedro ubanye alakira yelela ako ya ababakar ma dhannuka bisnaini allah salisuhuma
e ka miiriya ye mun de ye mɔgɔ fila min ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que ala bɛ ye wa ayi ala tɛ ye an minnu b'a nɔfɛ an fana tɛ ye o u tɛ se ka ɲɛ o tant que ala tɛ ye an fana tɛ ye nabilayi musa ka mɔgɔw fɔ o jɔlen bɛ jida la firawuna n'a ka jama natɔ nana u ko firawuna inna lamudrakun u bɛna anw sɔrɔ koyi u bɛna an bɛɛ faga yan hali n'an tun tora dugu kɔnɔna na musa ye mun de fɔ a ko kalla inna ma'iya rabbi sayahdi a ye nin kuma to yen ala bɛ n kɛrɛfɛ a bɛ sira dɔ yira n na tant que i jigi bɛ ala kan kana sira foyi ye sababu minɛ dɔrɔn adamaden n'i bɛ ala wale ala ye sababu minnu d'i ma olu minɛ n'olu dɛsɛra tuma min na de ala b'i jaabi n'u ma dɛsɛ ala t'i jaabi dɛ ala ye sababu min di adamaden ma k'i k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye ni sababu in ma dɛsɛ ni ala wale yɔrɔ o yɔrɔ a t'i jaabi mais ni sababu in dɛsɛra don o don ala b'i jaabi hakika ni dugu jɛra kana da sokɔnɔna na dɛ fa idha qudiyati sala fantashiru fil ard ni sali bana a ye di ala dugu kɔnɔna na wabtagu min fadlillah a ka ala ka garijɛgɛ ɲini e taara da ko ne ye garibu de n'i kɛra karamɔgɔ ye i b'a fɔ ne ye karamɔgɔ dɛ tɛ baara kɛ i tun bɛ kalandenya la i ye garibu ye i bɛ saraka deli la i kɛra mori ye karamɔgɔ ye tuma min na i kɛra mori ye i tɛ baara kɛ i bɛ saraka deli la i bɛ fɛn sɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ abada parce que ala ye sababu caman de d'i ma sababu caman de bɛ dugukolo bɛ yen sanji bɛ yen kolon bɛ yen baara wɛrɛw bɛ yen i ma sɔn ka baara sigi i yɛrɛ bila n'i yɛrɛ bila i tɛ fɛn sɔrɔ koyi adamaden bɛ sababu de minɛ ni sababu dɛsɛra yɔrɔ min na ala b'i magɛ sababu dɛsɛra yɔrɔ min na o tɛ danaya wuli i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛɛ danaya minani ani ala ka sababu minani a bɛɛ de bɛ titiri kelen na cɛ min nana ala kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ka misiri kɔnɔ a y'a ka ɲɔgɔmɛ to yen ka dɔ a bɔra a y'a sɔrɔ ɲɔgɔmɛ taara a ko ala kɛra ne nana i fo n ye n ka ɲɔgɔmɛ jɔlen de to yen mais n bɛ bɔ a taara a ko i ma siri a ko ayi a ko ne dara ala de la ala kɛra ko i tun b'a siri de i bɛ da ala la i bɛ sababu de minɛ kɔfɛ bɛ da ala la ni sababu tɛ yen an bɛ kɛlɛ la mali kɔnɔ yan sisan kɛlɛkɛminɛn t'an bolo foyi t'an bolo ou bien kɛlɛkɛminɛn b'an bolo an ka militaires kalanlen tɛ an taara nɔɔrɔ la ala b'an dɛmɛ wa ala t'an dɛmɛ misiri nin an b'a bili wagati min na n'an ma jiri ɲuman k'a kɔrɔ ko ala ka so don a tɛ bi an kunna k'an faga wa a bɛ bi aw kunna k'aw faga parce que o tɛ ala ko ye koyi o de kosɔn mɔgɔw n'u bɛ taama sira la ni kojugu sɔrɔ u b'a fɔ ko ayi foyi t'an sɔrɔ sa ko an b'ala ka sira de la o tɛ tiɲɛ ye dɛ tɛ tiɲɛ i bɛ taa balawu faga Kayi ou bien i bɛ taa balawu faga Segu i donna mobili dɔ kɔnɔ mobili min man ɲi ko an bɛ ala sira de la a bɛ si kungo kɔnɔ yen a bɛ si kungo kɔnɔ sikasi t'a la ala y'aw yamaruya i ka sababu ɲuman de ta mobili ɲuman ɲini min bɛ se ka taa n'i ye ka na e ko ayi an ka mobili an ye fɛn o fɛn ta parce que an bɛ ala ka sira de la an ni ala bɛ fɛn dɔ de la mɔgɔ caman t'a faamuya ala b'a fɛ k'a dɔ de est ce que an b'an sɔbɛ de la wa anw fana b'a fɛ ka an ka baara de yira ala la ala makɔtɔ la dɛ ala bɛ adamaden jarabi k'i jarabi fo ka dɔn est ce que i b'i sɔbɛ de la e yɛrɛ ka kɛ sɛrɛ ye fo de ka sabati mais ni e y'i jigi da i ka baara de kan tant que ne bɛ nin baara in kɛ ala tɛ kojugu kɛ ne la non i ko ɲuman to de ala bɛ kojugu k'i la pour que ka dɔn est ce que i b'i sɔbɛ de la i bɛ i dɔgɔnin ninnu muso bɛ so kɔnɔna na i kɔrɔkɛ ninnu muso bɛ so kɔnɔna na e yɛrɛ bolo fugariw don o tɛ baara la o tɛ foyi la e b'u balo mɔgɔw y'i ɲininka ko cɛ i ye doni min ta a ka gɛlɛn dɛ ko non ni ala baara de ne bɛ n seko k'a la ala t'i to yen o don dɔ la a b'i to yen i sigilen i dɔgɔnin dɔ bɛ na ka n'i nɛni a muso bɛ na ka n'i nɛni pour que ala b'a fɛ k'i lajɛ est ce que i ye kuma min fɔ i da la ko i bɛ baara kɛ ala ye tiɲɛ don wa est ce que tiɲɛ don i b'a fɔ cɛ a ma se nin ma koyi ne b'aw ta ala de kama wa n bɔra a y'i tu ta ala kama dɛ i tun b'aw ta
uka kiye jonde uma so ika joyama ibe bo wallahi ni utala de kama nu ye fengo fekile ba baraka ode maraka kana ani oro ala na mukamuka ye tado bamana kana be foto ko bila abe ko man dogole ne be nyogona dura ambe nyogo nyini yoro dola ambe ambe afeka ala kanye yoro mina ote ala to nye yoro ala ba fe kanye yoro mina odi chien ka barake ni ala yire inga ne akanya ka fembe la jelenge kana jarabi suru kono ka sabali odi ala bare ala ba fe ko deke meni e barake kadamina ni daye ka fodoro annabi afeka nabi ala bara de lata ahasba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun mo ya miride u kafu dala doro ko ye mu'mini ala ti korota kilaje fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin ala ba feka tiye folaw do de kangalo folaw fanado kangalo folaw wode kuso sabali ale yanka ala botu simbere pade asin simbere pade surtout ni ala ye doni sigi mogo min kuna ala ye doni sigi mogo kuna ayi kanude wallahi ayi kanude sokono aw den duru de be aw den woro de be aden tan de be ala ye doni sigi de kuna ni ko be tiya o be ede wele ni desekera o bo ede wele ni ko be fe fengo fe ba fe ka ke tiya sokona na mo nye sinebe ala ye kanude me ka sinsimbere munde sabali parce que ala ti toyo ala bi korobo kilaje abi korobo de abi korobo ni musoy abi korobo ni dey abi korobo ni bay abi korobo ni banchini abi ibise kay banchini do bena joyoro ni kele ya e den tan ne bolode wode ko so e beni kenelawo e bi seko damayra la kakai e adogon ina dewnde be fala abena jo wallahi ni ya ala de bolo koy wallahi yenne ala de bolo kuma imbe ko komi misil do le jigini kuna misil ure jigini kuna e banchini bani kuma fa munde koso abin kuma fa munde koso i banchini ma fode ala de ba feke korota kilaje iba fomba wallahi ndogoni nunu nebe ala deli ukanya katebeneka menese ko ininde nebe nindeke nu bunyana no mena neni ubebeje ambe fenkiye mitene abana beti kabarala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala te dunisi kuna foi bisamina wala talbisu al-haqqa bil batil akana ngalon si ndo tien sanfɛ libasu ye faninde ka tien fɛra boni ngalo ye an gano kɛ dɛ libasi ye faninde ou bien libasi ye ka ɲagami labsu ye ka ɲagami labasa alayya hadha al-amr nin ko ɲagamina bolo de nta do de mais libasu ye faninde kanan galon joli fileni ka tiɲɛ ka kafira bona ye ala ko an gano kɛ dɛ tiɲɛ de an ka tiɲɛ gansan dɔrɔn de minɛ n tɛ foyi fo tiɲɛ n tɛ foyi fo tiɲɛ la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa a bɛ kana tiɲɛ dɔgɔ kana tiɲɛ dogo wallahi kuma in daminɛ tuma a mɔgɔw bɛ yen n'u bɛ kuma u da bɛ komi kɔrɔti a bɛ kuma daminɛ ni min ye a bɛɛ bɛ hakili sunya a b'a fɔ mɛ nin bɛɛ kɔnɔna na tiɲɛ tɛ de bolo a b'i ka tiɲɛ bɛ ɲagami k'a bɛɛ fɛn kɛ mɔgɔw bɛ munumunu hakili ɲɛnama tɛ mɔgɔ minnu na u b'a fɔ an tun b'a miiri ko tiɲɛ bɛ nin de bolo koyi k'a sɔrɔ ale a bɛ se kuma de la a bɛ se kuma la ala kɛra kumakan bɛ ko inna min al-bayani la sihran ko nin diya dɔ bɛ yen o ye kɔrɔti de adamaden dɔ bɛ yen a ka kumakan diya kosɔn a tigi bɛ kuma i b'a fɔ ko a bɛ kɔrɔti de an kana o kɛ dɛ n'an bɛ tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ dɔrɔn de fɔ an kana fɛn fara a kan wa aqimu sala a ko u ye u ka sali jɔ
kuma kan ɲɛsinin bɛ bani israɛlakaw de ma mɛ ɲɛsinin b'an bɛɛ la u ka sali jɔ wa atu zaka u ka jaka di sali b'an bɛɛ kan depuis nabilayi adama kana bila sisan bɛɛ bɛ sali de sali cogow tɛ kelen ye dɛ mɛ an bɛɛ bɛ sali warka'u ma'a rakiyin a ye ruku'u kɛ ka fara ruku'ukɛlaw kan dɔnnibagaw dɔ ko nin kumakan in b'a yira k'a fɔ n'i ko aqimu sala wa atu zaka jifu tun bɛ sali u tun bɛ jaka bɔ u tun bɛ pourcentage min bɔ jaka la an t'o dɔn u tun bɛ sali cogo min na an b'o dɔn an b'a dɔn kunbiriminɛ t'a la olu ka sali kunbiriminɛ t'a la ni ala ko warka'u ma'a raki'in a kan bɛ jifu de ma quoi n kan bɛ sali min na mahamadu bɛ sali min na n kan b'o de ma dɛ mahamadu bɛ sali min na n kan b'o de ma dɔw ko ayi a kɔrɔtɔ ye a kɔrɔ ye warka'u ma'a raki'in ay ikhsha'u ma'al khashi'in a y'aw yɛrɛ majigi a ka alabato kɔnɔna na a y'aw yɛrɛ majigi alabato kana kɛ yɛrɛ yira baara ye alabato ka kɛ baara ye baara min n'a ɲɛsinnen bɛ ala dɔrɔn de ma a ɲɛsinnen tɛ foyi ma fɔ ala ayiwa أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم aw bɛ mɔgɔ ɲamara ni ɲuman kɛ ka ɲina aw yɛrɛ kun kɔ wa o ye lebuba de lebuba do adamaden min bɛ kuma ɲuman fɔ mais a ka kɛwale man ɲi adamaden dafalen tɛ dɛ adamaden tɛ an b'a fɔ mɔgɔ minnu ye ko wajulikɛla a dafalen de filɛ nin ye o tɛ dɛ bɛɛ bɛ kojugu kɛ mais i ka koɲuman ka caya ka tɛmɛ i ka kojugu kan o de ka ɲi sinon n'i ko mɔgɔ kana wajulu kɛ fo mɔgɔ dafalen mɔgɔ tɛ wajulu kɛ dɛ mɔgɔ si tɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ wajulu kɛ adamaden bɛ nagasilen don ni ye istifhamu inkari de arabukan na k'i ɲininka fɛn na i bɛ nin de kɛ i bɛ sɔn ka nin kɛ i bɛ sɔn ka nin kɛ o de kosɔn hadisa bɛ muslim kɔnɔ hadisa ye k'u bɛ na ni cɛ dɔ ye lahara jahanama kɔnɔ n'u nana u b'a fili jahanama kɔnɔ fatandaliqu aqtabu batni n'u y'a fili jahanama kɔnɔ a kɔnɔ bɛ pɛrɛ kɔnɔminɛnw bɛɛ b'o ka bila dugu ma a bɛ munumunu kɔnɔminɛn ninnu kɛrɛfɛ komi fali bɛ munumunu sikɛlaw kɛrɛfɛ fara dɔ tun bɛ yen a bɛ ɲɔ si u tun b'a siri fali de la a bɛ munumunu n'a ye u bɛ ɲɔkisɛ k'a kan na a b'a kɛ mugu ye o fali bɛ munumunu cogo min na nin cɛ in bɛ munumunu o cogo de la u b'a fili jahanama kɔnɔ dɔrɔn kɔnɔ bɛ pɛrɛ n'o kɔnɔ pɛrɛla dɔrɔn a ka kɔnɔminɛnw aqtabul batn olu bɛ bila kɛnɛ ma yaduru hawlaha kama yaduru alhimaru ala raha
komi fali be munumunu rahala cogo min na kolo a kolo na cogo min na mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ ɲinɛ u ka jankata kɔ u bɛna sigi cɛ kunna karisa e de ye nin ye o e tun t'a fɔ an ɲɛna kan e tun t'a yamaruya ni hɛrɛ ye k'an bali kojugu kɛli la b'a fɔ ne dɔn mɛ n tun b'a fɔ a ka hɛrɛ kɛ n yɛrɛ tun tɛ hɛrɛ kɛ koyi n tun b'a fɔ a kana kojugu min kɛ n yɛrɛ tun b'o kojugu de kɛ o de ye adamaden min ɲinɛna a yɛrɛ kɔ a bɛ mɔgɔw yamaruya ni hɛrɛ ye a yɛrɛ tɛ hɛrɛ kɛ a bɛ mɔgɔ bali kojugu kɛli la ale yɛrɛ bɛ kojugu kɛ a t'a dɔn ko dugutigi ye ala dɛ ale bɔra dugutigi ye adamadenw ɲɛw de tant que u tɛ ɲɛ foyi tɛ tant que u tɛ ɲɛ ale bolo fɛn tɛ n ye kalan kɛ n bɛ se ka mɔgɔw waaju kumakan na ani kumakan bɛ n dusukun na n dalen b'a la u tɛ kelen ye tɛ kelen ye dɛ adamaden bɛ se ka mɔgɔw waaju mɔgɔ b'i ka kumakan lamɛn ka sɔrɔ min b'a jukɔrɔla la a ka jugu o tuma na ala ye ɲininkali kɛ ko atamuruna nasa bilbir a bɛ mɔgɔ ɲamana ni ɲuman ye wa tansawuna anfusakum a bɛ ɲinɛ aw yɛrɛ kun kɔ a tɛ ɲuman kɛ wa antum tatluna alkitab ka sɔrɔ aw kalanlen don afala ta'qilun a tɛ hakili sɔrɔ o b'a yira ko mɔgɔ kalalen ani mɔgɔ kalabali u tɛ kelen ye lahara dɛ mɔgɔ min kalalen don a ka kalan bɛ ka a ka hujja de ye yawmal qiyama adamaden min kalanna nin to yen a b'o dɔn nin kɛ a b'o dɔn n'a m'a kɛ a yɛrɛ ka kalan de bɛ kɛ perewu ye a kunna ani adamaden min ma kalan u ka jankata tɛ se ka kɛ kelen ye u b'a min yira n na sani an ka mɔgɔw waaju an k'an yɛrɛ waaju adamaden sani i ka mɔgɔw waaju i yɛrɛ waaju dɛ i bɛ mɔgɔ yamaruya ni min ye o ɲɛsi yɛrɛ ma fɔlɔ i yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye umar ibn al-khattab radiyallahu anhu n'a bɛ kutuba min kalan sini juma n'a bɛ min kalan misiri la a b'a muso n'a denw de fara ɲɔgɔn kan ka kutuba in kalan a ka so kɔnɔ a b'a fɔ sini n bɛ taa nin dɔ fɔ silamɛw ɲɛna ni mɔgɔ min y'a sɔsɔ n bɛ min k'i la n b'o de k'aw la yan n bɛ a kalan aw fɔlɔ de kan o de ye adamaden b'a yɛrɛ yamaruya ni hɛrɛ ye sani i ka mɔgɔ yamaruya adamaden kan ka daminɛ ni yɛrɛ de o kan ka daminɛ ni yɛrɛ de o de b'a yira k'i b'i yɛrɛ fɛ i b'i yɛrɛ dilan n'i dilala ka ɲa i bɛ se ka fɛn caman kɛ n'i ma ɲa adamaden min ma se k'a yɛrɛ kanda a tɛ se ka mɔgɔ kanda f'a ka i ka se k'i yɛrɛ de kanda i ka se k'i yɛrɛ ɲamariya forcé nin to ye i ka nin sira de ta o de kan ka kɛ wasta'inu bisabri wassala k'i yɛrɛ ɲamariya ni hɛrɛ ye k'i yɛrɛ bali kojugu la a mako bɛ sabali de la n'i b'a fɛ k'o baara kɛ i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ani sabali ye b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ani sabali ye sali as-salatu nurun sali ye nɔɔrɔ dɛ ni adamaden bɛ sali i dusukun bɛ ala kɛrɛfɛ a bɛ dusukun ko de dɔɔni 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 ni adamaden jɔra ala ɲɛ a bɛ komi i taara ni mobili de ye mécanicien yɔrɔ la ni jɔra ala ɲɛ a bɛ komi i y'i ka mobili ta ka taa n'a ye garage de la minnu ka baara dɔn ka taa yir'u la u b'a dilan cogo min na e fana bɛ dilan o cogo de la alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa bɛ yen ko n b'a fɛ aw ka fɔ ɲɛna n'a sɔrɔ ko bɛ mɔgɔ min ka soda la ji bɛ boli i bɛ jigin ka don kɔ in kɔnɔ tile kɔnɔ siɲɛ 5 i bɛ kɔ est-ce que nɔgɔ bɛ to i farikolo la wa o ko nɔgɔ tɛ to i farikolo la a ko farila sali 5 in b'o cogo de la o farila sali 5 in b'o cogo de la ni adamaden b'a sali i jɔ o jɔ ala bɛ fɛn dɔ changer i farikolo la min tɛ sɔgɔ ye adamaden électroménager minan de ka ci farikolo la ka tɛmɛ mécanicien minanw kan
n'i ye kunsenbe dɔrɔn lajɛ fili min b'a kɔnɔ fili bayiri mɛtiri bayiri ka fili de bɛ kolo kɔnɔ o bɛɛ électroménager minɛnw dɛ électronique ka ca farikolo kɔnɔ farikolo bɛɛ a bɛɛ installé de bɛ ɲɔgɔn na n'i bɛ taama su fɛ dibi kɔnɔna na i kana jɔ ntori sanfɛ ou bien i ka jɔ saa sanfɛ olu de ye joli sumalenw ye anw joli ka kala dɛ olu joli ka suma dɛ n'i jɔra sanfɛ électronique de bɛ i sen na a b'a ta ka taa bila kunsɛnbɛ la k'a fɔ mun de bɛ sen kɔrɔ sisan a b'a fɔ a ɲɛna ko ntori de bɛ yen ou bien sa de bɛ yen o kɔfɛ de i bɛ pan ka bɔ yen e b'a miiri ko i bɔra kalama sisan k'a sɔrɔ farikolo bɔra kalama e ɲɛ kosɛbɛ i farikolo de bɛ a santi joli min bɛ taa min farikolo la a bɛɛ bɛ fɛn de lɛtiri de ta o bɛ taama n'a ye a bɛɛ bɛ lɛtiri de ta ka taama n'a ye o tuma na n'i b'a fɛ ka sabali gɛlɛya kan i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ye n b'a fɛ ka gɛlɛya baaraw kɛ k'i yɛrɛ kanda i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni mun de ye sali ani sabali sali ale bɛ adamaden farikolo dilan ala ko wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in sali ka gɛlɛn dɛ mais ala ɲɛ siranyabagaw bolo a man gɛlɛn sinon sali foyi man gɛlɛn ka tɛmɛ sali kan farda silamɛya kiloma 5 in bɛɛ sali de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de kosɔn Umar ibn al-Khattab a tun bɛ lɛtiri ci a ka gouverneur ma a b'a fɔ ni mɔgɔ min ye sali wagati kɔlɔsi ka sali yɛrɛ kɔlɔsi o tigi ni baara tɔ kɔlɔsili ka kan o tigi ni baara tɔ kɔlɔsili a b'a fɔ gouverneur ɲɛna sali kana kɛ aw kɔ misiri kɔnɔ dɛ e min ye gouverneur ye k'a fɔ bi n bɛ nin baara de la o bɛ saliw kaso de kɔnɔ sahabaw dɔ tun bɛ gouverneuriya la Damas muso t'a bolo a y'a ka muso to yen muso t'a bolo don dɔ la a mana jama sali kunbɛn mɔgɔ jama wulila ka taa sɛgɛrɛ a ka sokɔnɔ na o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ fani kɔ la a b'a ka fani kɔ a ko n ka fani bɛɛ de nɔgɔra a maloya bɛ na ne ni fani ninnu ka taa jɔ aw ɲɛ o de kosɔn n tun bɛ n ka faniw de kɔli la bi fo sali wagati tɛmɛna na mais a bɛɛ tun ye alimami de gouverneur bɛɛ alakira tile la Abubakar tile la Umaru tile la ka taa bila fo Umaru ibn Abdulaziz tile la gouverneur de ye alimamiw ye u bɛ sali misiriw kɔnɔ u bɛ misiriw contrôler u bɛ fɛn minnu ordre minnu bɛ na ka bɔ Madina u b'a lase mɔgɔw ma misiriw kɔnɔ alladhin mɔgɔ jumɛn de ye ala ɲɛsira mɔgɔ ye alladhina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim mɔgɔ minnu dangɛnɛya bɛ mɔgɔ minnu bolo k'u ni ala bɛ ɲɔgɔn ye o de ye mɔgɔ min bɛ siran ala ye i tɛ se ka siran ala ye abada fo a k'a dɔn k'a fɔ don dɔ la ne bɛ jɔ ala ɲɛ n'i y'a ye mɔgɔ tɔw bɛ pan ka puruti la o de donnen t'u bolo koyi n'i y'a ye président kelen bɛ miliyɔn 2 adamaden faga a bɛ miliyɔn 3 adamaden faga a dalen t'a la ko lahara de bɛ yen dalen t'a la n'a dalen b'a la ko lahara bɛ yen walahi a tɛ mɔgɔ faga n'u dalen t'a la o de kosɔn ala ɲɛ siranyamɔgɔ ye mɔgɔ min dengɛnɛya b'a bolo annahum mulaqu rabbihim ka fɔ ni ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn don a janyana o a surunyana o don dɔ la ani ala bɛ jɔ laysa baynana wa baynahu turjuman an ni ala ni ɲɔgɔn cɛ kannadiyana tɛ yen mɔgɔ min b'a fɔ nin ye maraka de ye i to an ka kuma fɔ ala ɲɛna nin ye maninka de ye an ka o tɛ dɛ i bɛ kuma fɔ ala tulo b'a la ala bɛ kuma min fɔ i b'a mɛn a b'i bolo ko i kelen de bɛ ala kɛrɛfɛ sisan
wa annahum ilayhi raji'un udengene abu bolo fana kube sagi kata alama ya bani israil asagina ka kuma ifoto israil daw ni dawuta wajoin kada madibi hine mugomina abe bara doke akabolari kabo bara mima o wole chogodende aw bolari kabo ni made ya bani israil daw udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum nyenema min kawka aya hakili jugola wa anni faddaltukum ala alalamin ne ya fasamantiya kateme mo chamanka nya fasamantiya kateme mo chamanka nya ubu nabillahi ibrahim alayhi salatu wassalam ala minni abul anbiya ko de ko sonko ninte dine togote nabillahi yaqub kofe mogo nana abe togode ko bani israil nabillahi yusuf ye bani israil de nabillahi musa ye bani israil de nabillahi isa ye bani israil de nabillahi daud ye bani israil de nabillahi sulaiman ye bani israil de nabi nyuma bora la be bani israil de parce que nabillahi yaqub dewno nimbe bora nabillahi yaqub de la واتقوا يوما أيسر دوي لا تجزي نفس عن نفس شيئا دوميني نيتسكا ني واساني فوي ودوم بناو دون بيبا فو نفسي نيركو على مدى يوم يفر المرء من أخي وأمه وأبي وصاحبته وبني دوم يربادين ببوري إبالمكلا إني من تنبتلونجلا aka ko be ñogon nofe di paw de musulma be ñogon nofe faye muso furu faw nana ke ci ko bawi amma deli ka ñogon bila ado abe bolo ñogon ibe boli bala ibe boli dewna ibe boli fala adama dembe ni ke odo ni la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun odo kana sorona donike pour que ka hera soro o te adamaden nafa ka sorona donike pour que ka hera soro o te adamaden nafa wala yuqbalu minha adlun ka fidiya mine pour que ka toro nyoni ka boy kuna o fana teke o dona ay srabere je anya koy anga sira alaye donye domini adamaden se ka balma deme adamaden se ka nyogo adamaden deme domini delili se kana ni heraye nafolo tigiya se ka boneta ka bo mo sanfe odoy nafolo tigiya la yuqbalu minha adlun e nyogo ko mine ube ka fidiya mine ka ko e ka ko jugubila o teke lahara o teke sanu ni warije ni petroli ni fembe ala yerde tay akhrajat al ardu asqalaha wa qala lil insanu ma laha fengo fe bedu ko kono du ko ba bebo sanu ni warije ni fen waraw tema ko la min bambolo du ko kono aljene sokelen takabona be arjene mo kelen kamara akacha dugukolo fembe adama den kelen be misro akacha dugukolo fembe ngo dugukolo fembe de koy ayo me awla me hotuma odon la yuqbal minha shafa'atu ka dalili ke pour que ka fendo soro ala ne ba fi kanto esa metal jene kono ko ni njora la nye ko juge la yuqbal to me ولا يؤخذ منها عدل كفون كفديا فنادي بنا سرادو ديما كوجو من كان سوريكا يا فولا وفنا تكه فديا تمنه لا هرا اقول لو ان آيات بسورة المائدة كنو مؤمن كافر فمي مدغو كولو كنو نو نيغو مبوغلو انا نيغو وريو
ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ala ko fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ a n'a ɲɔgɔn n'a b'i bolo i n'o nana jɔ arana ko ala ni mina i ka ne to yen ka taa alijɛnɛ kɔnɔ ala ko ma tuqbila min ala t'a minɛ i la parce que ala m'o ɲini i bolo ala ye fɛn fitinin dɔ de ɲini i bolo la ilaha illallah muhammad rasulullah a tɛ doni sigi kunna a tɛ tan ta i bolo a t'i ka baara tiɲɛ a tɛ foyi kɛ i ban'o ma n'i nana ni dunan fɛn o fɛn ala ma koto la وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم أمبر آية من نوي أكو اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم نينما منك أوكا أيا حكلي جيولولا أيا دامنا أبو نيما دي فاونيانا كلين ني يروينا نيما منك أوكا إسرائيل ديون أيا ميرولا دي ونيما يجومان دي أكو وإذ أنجيناكم من آل فرعون tuma min na baw kisi firawuna la yasumunakum su al'adhab u bɛ jankata jugu u b'aw gɛn jankata jugu kɔnɔ sawmu ye arabukan na gɛnni yɔrɔ de sagaw bɛ taa gɛn yɔrɔ min na o de tɔgɔ ye ko saw ala kira ka hadisa bɛ ko fi sa'imatil an'am saga bɛɛ ka minnu bɛ gɛn jaka b'olu de la a bɛ komi u tun b'u bila jangata foro de kɔnɔ militaires bɛ dugu kɔnɔ u bɛ don du bɛɛ kɔnɔ ka musow lajɛ a kɔnɔmalen don wa a kɔnɔmalen don a bɛ kalo joli la a bɛ kalo 2 de la a kan ka jigin nin don in de la an bɛ na yan n'u nana n'a jiginna ni cɛ dɔ dɔrɔn u b'a kantigɛ e yɛrɛ ɲɛna ni muso dɔ o bɛ tɛmɛ a la o ye kojugu ye o tɛ kojugu ye o ye kojugu de ala ye hakili jigo de la ko wa idi anjaynakum min ali fir'aun tuma min na y'aw kisi firawuna ka mɔgɔw ma yasumunakum su'al adhab u b'aw gɛn jangata jugu kɔnɔ yudhabbihuna abna'akum u b'aw denkew kantigɛ wa yastahyuna nisa'akum k'a denmusow to yen wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim o ye balawu de dɛ o ye balawuba de ka bɔ ala ka yɔrɔ la jɔn de y'aw kisi ni ala ni ye a kan ka nin fu ɲɛna o ni fɔli ka kan koyi firawuna
firawuna sogora de ko misira jamana bɛɛ jenina sogo la a y'o ye sogo la ko misira jamana bɛɛ jenina a ye sadana bɛɛ wele minnu bɛ boliw baaraw kɛ a y'u bɛɛ wele jamana kalifalen tun b'olu de la jamana kalifalen tun bɛ olu de la ni kojugu b'a fɛ ka jamana sɔrɔ u bɛ taa olu fɛ olu bɛ baaraw kɛ ka Ala ka latigɛw jɔ a kana don u ka jamana kɔnɔ k'u tun y'o dɛ a y'u wele u nana a ko ne sogora ko misira jamana bɛɛ jenina n t'a dɔn fɛn min don u ye kolonkisɛ fili ka turabu gosi ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u nana ye ko denmisɛn dɔ de bɛna wolo a ma wolo fɔlɔ dɛ o de bɛna i ka fanga ci a ko k'o de bɛna kɛ an bɛ mun de kɛ ko an b'u bɛ denkɛ bɛɛ de faga ka daminɛ bi den o de wolola ni cɛman don an k'a faga ni musoman don an ka to yen u y'a daminɛ u bɛ musow kɔlɔsi ni min jiginna ni denkɛ ye dɔrɔn u b'i den faga ni musoman don u b'a to yen Ala nana saya bila Bani Israɛlakaw parce que Bani Israɛlakaw de tun ye jɔn ye u bolo Égyptens bolo u tun ye jɔnw de u bolo depuis Nabila Yusufu nana Misira ani famille min nana yen o famille denw don a n'a kɔrɔkɛ n'a fa n'a ba min nana yen olu denw don u labanna ka k'u bolo jɔnya la mun na kɛlɛ dɔ de wulila u ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u faral'u kan Ala y'a kɛ Égyptiens gagnena u ko Israɛl den bɛɛ bɛ k'an bolo jɔn de sisan u y'a bɛɛ kɛ jɔn ye u ma miiri k'a fɔ ninnu fa kɔrɔba dɔ tun b'an bolo yan n'o ye Yusufu ye a delila ka jamana in kisi dɛ san 7 kɔngɔ dɔ delila k'an sɔrɔ ale de y'an kisi a la u ma miiri o la Ala y'a kɛ cɛkɔrɔba minnu bɛ yen Ala y'olu bɛɛ sa Israɛl cɛkɔrɔba bɛɛ sara kamalen tɛ yen Misirakaw yɛrɛ kamana ganna o taara Firawuna fɛ ko Firawuna baarakɛden t'an bolo tugun koyi baarakɛden tɛ yen san joli joli an bɛ ninnu ka cɛmanw faga cɛmanw ninnu de bɛ baara kɛ ɲɛ baarakɛden tɛ u nana kɛ k'u k'a kɛ san kelen u bɛ mɔgɔw faga san kelen u b'o to yen san kelen min n'a bɛ to yen Nabilayi Haruna wolola o de la ale ma sa san kelen min ni fagali bɛ kɛ yen Nabilayi Musa wolola o de la Ala ye Nabilayi Musa ba ɲamariya ko a ka den kɛ sagi kɔnɔ ka faniw bila a sanfɛ ka bila ji kɔnɔ a ko kana siran inna raduhu ilayk wa ja'iluhu min al-mursalin n bɛna sagi ma n b'a kɛ nabi ɲuman ye a y'o dengeneya sɔrɔ dusukun na ko den tɛ sa sinon ka siran saya ɲɛ ka t'i yɛrɛ di saya yɛrɛ ma ni Ala ko tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di ale siranna de ko ni militaires y'a den ye u b'a faga o ye sikasika dɛ o bɛ se ka kɛ u ta ye o bɛ se ka kɛ o y'a ye ale yɛrɛ nana den di ji ma o tɛ saya yɛrɛ ye wa o ye saya yɛrɛ de den bɛ ji kɔnɔ Ala nana den talon ka taa bila fɔ Firawuna muso bɛ kɔ yɔrɔ min na danga min na a taara yen o ye den tɔmɔ ka na n'a ye Ala ye Musa kanu don Firawuna ka denbaya dusukun na u ko Firawuna la taqtuluhu kana nin faga dɛ asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan a bɛ se ka kɛ a bɛna nafa ou bien an b'a kɛ den yɛrɛ ye kana nin faga sa kanu Ala y'a yira Firawuna la ko ni bɛ n'i ka du ci ni den min ye n'i b'a ɲini e yɛrɛ de b'a balo fo k'a kɛ cɛkɔrɔba ye a kɔfɛ a b'i ka du ci kɔrɔ ye ko mɔgɔ ni Ala tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'i bɔra yɔrɔ min na k'i bɛ Ala kɛlɛ Ala b'i yɛrɛ ka fanga de kɛ k'a bila i yɛrɛ la a b'i ta ci e yɛrɛ ka fanga o de kosɔn don min na ni Musa u bɔra kalama ko Musa ye Bani Israɛlaka ye u y'a fɔ a ɲɛna ko alam nurabbika fina walidan e denmisɛn fitinin ma lamɔ anw bolo yan wa
ومكثت فينا من عمرك السنين يسن chaman ke angolo sokonana farauna fami be fani munundo etumbore do comme farauna dembe chokobe enu idela kam go fana fagaya e ma deli kam go fagaya akon nya faga o wakati lan tunte ko de kalama tunte ko de kalama akira chogo chogo ala ye musa na bena firauna ayere sogora kademiye de nana balo akaso de kono ala ka kaseba tiaira firauna ala ba fe ku kuna danore ko waydi anjaynakum min ali firawa aya hakli jigi ngo nyema munun kaye adode tuma minan ba kusi ka bo firauna kam gola yasumunakum su al azab ube jangata jugu ke awla yudhabbihuna abnaakum ubaw denka ufaqa wa yastahiyuna nisaakum kademu sawtay wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adil wa yablaw de ka bola karode balaw min ka bode eska u ganyena lawa balaw te ko juguye koy kuma on ba famiya chogomina balaw ye examen de arabu ka balaw ye examen résultat o de be ke nyuma ye o be ke juguye sino balaw yere take ko juguye ngoye balaw ye aw ba fo bamanan kana chogomina amba miri ko ye ko jugude tede fendo de kera eske aw ye nafa sura lawa ay hakli sura lawa aw den tumbe faga denke o be faga I den be skantige den yire ni isile fenka jugu katemoka eske ay hakli sura lawa kuma nyi sine bole wa idh faraqna bikum al-bahra ay nyino ko o te o make ko belele bay mais tuma mina na ay décision ta ko abe boli kabo misra jamana kono aba fe kata aw fa aw yere kata jamana do la ka aw yere mare aka ate jonya fe tugu pew o do aw bole aw jolembe jidala jiba unye Firauna na ka mogo ba keme wolo wula mogo do ba fo mogo ba keme woro military ba keme woro o de tumbe sariyo ni sow ni ɲɔgɔmɛ o sanfɛ u nana segiyɔrɔ taw la aw tɛ se ka don ji in kɔnɔ ji in n'aw donna ɛrɛkɛw b'a kɔnɔ jɛgɛw b'a kɔnɔ mun t'aw fa a tɛ minnu fa ala nana ji ɲamariya ko ji ka fara ɲɔgɔn na ka sira 12 bɔ sira 12 bɔra ji kɔnɔ na bɛɛ donna ji kɔnɔ dɔnnibaga dɔ ko hali u donnen ji kɔnɔna na u ko musa ye ko minnu bɛ ligne min kan u b'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲininka an tɔw bɛ yɔrɔ jumɛn na ala ye fenêtre bɔ ji la ka daminɛ sira fɔlɔ la fo sira 12 la u bɛɛ bɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taama ka taa ala b'a fɛ ko hakili jugu la tuma min na n y'o kɛ faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum ɲaw bɛ kisi mɔgɔ si ma to yen wa aghraqna ala firawna ka mɔgɔw fana nana don o sira kelen kɔnɔna na mais ni ji kɛ a y'olu dun ji y'olu dun wa antum tanzurun aw jɔlen a ɲɛ b'a la o tɛ nɛɛma ye o ye nɛɛma ye a hakili an ɲinɛna o kɔ wa an man ka ɲinɛ o nɛɛma kɔ dɛ hakili bɛ mɔgɔ min na I tɛ ɲinɛ o kɔ abada saya kan'i sɔrɔ ala k'i cɛ ka bɔ saya camancɛ la ka t'i bila kɛnɛ ma o ye a nɛɛma dɔ ye wa idh wa'adna Musa 40 layla n'o tɛmɛna n delila ka lahidu di Musa ma wa'ada ye ka lahidu di adamaden ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ou bien n bɛ fɛn dɔ k'i ye wa'ada ye ka n bɛ fɛn de d'i ma arabukan na wa'ada n bɛ fɛn dɔ d'i ma mais wa'ada o ye an ka bɛn fɛn dɔ la wa'ada Musa 40 layla a ye wagati dɔ de fɔ Musa ɲɛna an ka taa ɲɔgɔn Musa I bɛna Turi Sina kulu kɛrɛfɛ
ibe subi nani ke subi nani ibo ke subi nani kofe nebena ika sharia gafe mbabe dima ikanga baraka cogo mina ika jamana kono aw bole firawuna bolo akanga ne alabatu cogo mina ayere kanga sigi ɲɔgɔn ka cogo mina bena a gafe dima وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعد موسى تارا درو ويا بولي دوتلا كاكي نتراي كبولي تلا او ما بوجيكونو كنا سينيوا او بولو جيكونو نا كنايا او بنينا ما يلا او دبي على مينيو كيسي او نينوكو كوبي بولي دتلاوا kode koso utemena ubola jikono sani ukaseni yoroina utemena ala utemena mogodola yaqufuna ala asnamil lahum usigilembe ukabole krefe ujamata tode musa be boli ko mina kuluire sama ukabo boli ko konana utemeto yoy uko musa ij'al lana ilahan kama lahum alaha nunun ka boli nyogo ito da fana mawa قال إنكم قوم تجهلون موسى كو أو يا فيليبانتيو دكوي أو تفعل كلام كوي أو دبي بقولك ما فاينا هالسا ألا يا أوكسي كابوس سيالا سيسا بولي دي أوكسي وا هون يكون ديني ويتخذوا العجلة ويه نتورادو رتلا مغورو كو تاتو utarne sanu minye Egyptien ka sanu do ويا سنيا وبو ويا سنيا ويا سانو يسنيا كا إيجيبسيون حكلي سنيا كامبا في كتا دوندوكي أمبا في كتا نينجي دوركي بتاري تري موسى تاتا ونا لي كاسي نبي الله موسى تالي أيت لي بيسباكي أمانا موسى سامري بي جماعين كوننا موسى سامري دوكو كم موسى نبي الله موسى ساراكوي واسارا أتارا على منيني ala be yankoy anga sanu min babulo ayna nay ambe se ala indila una ne sanu ye ka sanu be fara ɲɔgɔn kan ka ken turay a jole nabillahi jibril alayhi salatu wassalam tuma min o be firawuna halaki ji konona a tumbe so min sanfɛ musa samiri sigilen be a ɲabola parce que Musa Samiri balola Jibril le bolo abba sara ka atokungo kono Jibril ya takata bila kulu wodo kono ka bolongoni bila da kono di pa denyerni fokatama akanono bebo ayre bolongoni de la abe Jibril be to kana laje kasai kata abe to kana laje kasai kata o tama kona na yae ni Jibril so sembora yoro minaduru o yoro bimbe ke bingene ayoro bimbe ke bingene ako sekere do debe ni so ene aya so no asenouta kubla abolo aya so isenouta kubla abolo ako basartu bima lam yabsuru bi ne fendo de uma fenya ni kuma le fo Musa yana Musa na len ko fe aye ntura indila yoro mina doro aye bogo inta kafiri ntura in sanfɛ ntura ya damina be kure comme ntura aya damina be kure sanu aya damina be kure comme ntura be kuna cogo min o tumana ala ya uɲini ko de la aw tɛ miiri tuma min na ɲɛ lahiru di Musa ma su bi naani mun kosɔn ala b'a fɔ su bi naani a t'a fɔ tile bi naani parce que tile tamasiyɛn t'ale la mais su tamasiyɛn de b'a la kalo jora don fɔlɔ ani kalo tile 10 olu ye kelen ye i b'a dɔn mɔgɔ minnu ye astronomie kalan n'a y'a kunkolo kɔrɔta ka kalo lajɛ ka dati don a b'a fɔ ni heure de bɛ yen a tɛ wuli o de kosɔn wagati bɛ yen i b'a fɔ ko su ni su 5 su 10 o bɛ jateli kɛ ni su ye parce que su jate bɛ se ka dɔn tile taamasiyɛn tɛ tile la n'i bɛ se ka jate dɔn mais i bɛ su dɔn
ni wakati min ka konana ye tlebi sabade ke suin anya da mena don jumana antaro de mi an ka tlebi sabana de biye don jumai biye an ga to ni sukora ambe kalo laje na kalo laje ni kalo atlet ni bi kalo tletande ube tane flado o bodo doni ba ko ni ba fe ka fajiri sali ni be kungo kono sali wele kante foyte edum ba fe fajiri kana tameila ibala je kalo tletani kalo tle mugani woro do kalo tle mugani woro do kalo be bo wakati mina o wakati de fajiri sale wakati kalo tle mugani woro do ni wula dara ibaye abe bo wakati mina leri kelen ko fe tlebe bo o be kalo tle tan flado kalo be sawaga kalo be dogo wakati mina o de fajiri wakati ko ye astronomy kala de mo munu nya kala ke o bato o ba nu ya dro o bato o de ko so wakati be jate be ke ni suye parce que su tamasien balela clé tamasien tal ala ko wa id wa'adna musa 40 layla ni lahidu di musa ma subinani thumma takhastumul ijla min ba'd o ko fanana ntura mina ko fe sanun turalama wa antum zalimun kasro awaya yere tonyode ayere waro kontura inte alay ntura te fuyi waro ko so musa nale musa ko mbena ntura imbe side la nuharriqannahu nuhriquhu arabukanna waye ka jenide amma nuharriquhu waye ka side ka ke muhuye mbena ntura imbe ke muhuye kas afili jikuno atise ka hara kise kelen soroto musa en tura imene ka beside kas ka afili jikuno ala ko summa afawna ankum o bara ile kelen ko fenne ala ya faraw bolo min ba'di dhalika la'allakum tashkurun nyoke pour que aw kam mfode kam barkada aye barake ani baramini halakili kaka ala nana ya faw bolo ala ko nyaake de pour que akam barkada wa idha atayna musa alkitab nimbe ko fe ala nana kitabu di musa ma tuma mina nye kitabu di musa ma wal furqan ani perewu munum be ko bo nyogona furqan doko o ye qur'an o ye tawrata togode doko o ye aya munun dira musa ma aya chama de dira musa ma kaba ko chama de dira musa ma ulu ala yudi musa ma ala yo ke munde kozo la'allakum tahtadun pour que kakanda o taw bolo tawrata bolo o yin nema de ne ala ya duma atta hakili jigola aka mahamuru tie tigiya aka tugu ala ka siraika ni sira de na bora depuis adama karola kanabila fo mahamadu karola sira kelendo ala kira ko kon nabi nyumaw ube faade la ute bala u ka dina ye kelenye u ka sharia te kelenye dina be kelenye ala ko qur'ana kono ko man nabi nyuma ci ma ci de ci fonka fanyana akafo la ilaha illa allah ba fayna ko ikafo ikamo yana ko botu fente fo ala kelembe de botu fay wa idh qala musa liqaumi aya hakili jigi fana tumamina musa ko akamo ya qaum akonga mo innakum zalamtum anfusakum bittikhadikum al'ijl aya wure tonyoni nturay minane de atumanka nturay minade ne tara sharia minta o sharia de bena nganyana maya organiser atumanka perese nkanturata fatubu ila barikum aya tubi kata au mama noy alay faqtulu anfusakum aya wure faqa ay kuma kay fam ya kosobe aya yere faqa
فتاب عليكم نايوكي على بكتوب منا إنه هو التواب الرحيم على دي هنا بغاي يا فكلا وكلا تقولي وين ترى من تما من النبي الله موسى نالي نبي الله موسى هذا من أكروك دلا نو هارون ناي أكو موسى أكو هارون ناي منكسو إما كمان نوني nye kuma mi to ibolo imo kuma kain kolos atato ako musa ukhlufni fi qaumi ekasginona jama'i konnana wa aslih ikanyane ke wala tattabi' sabila al-mufsidin cheni kelaw kasra kanata ono fere anana suru ube boli batula ay musa minana kugolay yajurruhu ilay akoroke fakele bakele ayami na kungule ya jurru ile parce que fanga pare tumbe Musa fanga pare tumbala koroke ngoya akoya ibnamma akomba mbade la tusmit bi al aada kanato jugu kayelauna نسرنا نوني استضعفوني ويا فغاتني لا وكادوا يقتلون وتما في كان فغيره ودي كوسون نوتوي ويروبي موسى على دلي على هارون على كيافو بلو وتمنا اكو اي يرفع دوني باكو ويا يرفع يرفع لي كرا تشودي مغو منو يكوجوكو كي منو ما كوجوكو كي ويوفا ويا تشودوي parce que dalute ou yere faka chogodi ko ne yero ye faka reke doko ay bere de yere faka munu ye ko juguke doko ay ala yu bila sode kono ka dibi bila uka ube kene mala ka kaba nogo juguka murube be bolo iba fili na ye mo mi faka fotma mina ala yere ya do kafo sisan ko ne tubira تاب الله عليهم ألا يكتب منه ألا يحكي جولا أو ما كوا ما دليكوكي أو مسؤولا وين سوسو نيو جانغاتا كوكو يركا ويرفا إيش كم ما دليكاك أدلكاك كود أدلكاك أنو دلكاك أتمنى أكانغا فاميا كفو ديني يكرندي أتشانجي kadamina depuis nabila adama waqtla kanabila nabila musa kanabila nabila isa kanabila alakrala la nyini kelemi be la dine yorula sharia yorula hotel dine yorula la nyini kelemi ala kambe sababu وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله
ولا تعثوا في الأرض مفسدين. ala be kontine ku hakiliw jigi ala ye nema min ku ka aya min fo aya kono ko uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum aya hakili jigi ne ka nema nye min ke aw ye a do de fle ka fo sisa ka fo wa idul qultum ya musa aya hakili jigi tumamina aw ko musa ye lan nu'mina laka hatta nara allaha jahra ante da ila abada fo anga alaye anyela materialisme site duna kono katame jifuka materialisme adama de min dalente foila fo abolo be mimine adama de site duna kono kat o mérite mo sukuna fo jifu la yu'minu bi shay'in illa idha kana yarahu atedda foila fo nyebe mina wole koso ko musa lan numina laka hatta nara allah ante da ila fo anga alaye uma fo anga alaye gonsa ko jaharatan anyela ambe se ka alaye na ndu sukunye o adama den be se ka alaye na ndu sukunye me luko ay ambe alaye kene jere ka ajole flele ala jole flele amba fe ko de o kela munde kera فأخذتكم الصاعقة صاعقة سيادة سيادة ناومنة هلكين نجكوكا نيكوما جكودة نو يافو على صاعقة جكوكا وأنتم تنظرون أو منو يمؤمنو أو منو يمؤمنو دوني ناو فاتو ما فرانين كومايكا نونو سارا أو فاجولة دنيا بولا usara ala ye mogo mo halaki ate kote to otigila atigi be sare ate denwolo har na to rabalo la ate denwolo ulu sara munu farle be musa ka unyabula thumma ba'asnakum min ba'di mautikum ala ko saya ko fen sagena ka kunu doko kununiye ka de chaya do kono munu nyere sarde ulu yerde kunna ala yo ke munde koso la'allakum tashkurun pour que abe barkada ko jugu kisro ala kaya fi bolo kasai ki bla kenema kabo saya konnana boye fembade adamaden kanga ala barkade minne wa dhallalna alaykumul ghamam ala kon nye kaba nogo bila usanfe u ye san 40 de kɛ u bɛ kungo kɔnɔ u tununen nabilayi musa tɔɔrɔ de la nabilayi musa tora o tunu de la san 40 yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin kana hine fasiq la de o san 40 kɔnɔna na ala ko ذللنا عليكم الغمام نيكبا نوغو بلا وسانف نابتا يورو كونو كونو يورو سماكو بولا جيكو بولا فرامي نجيبو ناكرا وروبيني كونتا نفلاي ابورا وقتي دلا وتمبي كونو كونو وقتي مينات وتنونه ube kilo woro de kono mogo ba ho jogo mina teteme kilo woro ka me ubeta sabina o masrai ubetamala ala ye kabanogo bilauka hine koso wa anzalna alaykumul manna wassalwa aye mi fe ani dumni fe ayo jigi kaduma salwa ye konode abe jigi kabila jiri sanfe do ko atobile de be jigi do ko akene de be jigi me ateboli abe tata hake min babo abita mine kana kantige katubi katu ala ko kulu min tayyibati ma razaqnakum fenyuma min niya dama ayadu me akana cheni kala de ulaban tarankera obita chama takana na toro obita fili dumni chama kono jole
ateboli musakhar ala yere de akaraba kadima ibamine ka kantige kadu boisson be jigi comme neige abe jigi jirula tleman gangan kono na tarata abe na kabila jikona na ka jifaraka sukoro bala abame ode man anzalna alaykumul man wassalwa ala ko kulu min tayyibati ma razaqnakum fenduma munu ninyo dawma ayadu wama zalamuna uyemminke ubenne ala torore ne ko kadumninke o kana cenike uye cenike uye jonde toro uyere toro walakin kanu anfusahum yadlimun mutumbu yere toro mogo site mogo min fanga ka toro bi se ka se alama ote kibe bara ke ba ki yere de ate ala toro foy ate foy ke ala wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya tumamina fana anye dugu yirawla ayro ni dugu yin kono fakulu minha haythu shi'tum ragadan na dona dugu yin kono dumni chama ba kono ay dumni ke cogo min kadai wa dukhulu baba sujadan min nabedo dugu kono na fenkele de be ayawu yere majigi aya yere majigi ka ala barkata an segana koy anje wakati min ke fili kono na annana dugu ya nyana aya yere majigi ka ala fo wa qulu hitta kafu ala junumu min bana olu buanka ikaya fambolo ala ko nayo ke naghfir lakum khatayakum aka foti mbabe yafa mbabe datu wa sanazidul muhsinin nyani kala munum bawla mbeddo farawlu taka munun tan nyani kala wele mbe yafa ukay junubu pela munun nyani kala wele mbe yafa uka junubula ka hera wore kuye mintoy hera bete meninka ni hera dronde ni be kera jonye ni be kera jonye munu fule ka dunati sisa ulu akera o mokewde depuis o wakati la o be de chogode la utela fi abada foka dugudo de ci utela fi abadan foka da madendo de segelenyi parce que alu abulu bolo ko ala e ulu kelen be de tlaka adama den tobila ka barakwe wode miri abukuna nyala madem min kon tafe ka to jonyala ye kele soro de ni ko tafe ka to jonyala doro obi kele ube duna dugu be la o te foyi la fo ceni فبدل الذين ظلموا قولا تجري كلاونا نكما كان شانجي ودون تو دغو كونانا الا كو قولوا حطه ايافو الا يافام بولو ويكما ورفو مين توي الا يافام بولو اني سگه مينكي سگه بنا ان دون تو دغو كونانا ان كفو الا يافام بولو ومسو بدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل له تنيلي كلاو يكما فو مي فورو نيانا وتدي ويكما ورد فو فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء على كلا نونو ني جانغتا جيكوكا كابو سانغولولا بما كانوا يفسقون ni sababu ye utumbe sirabila minka o sababu ube ukasrabila hake jangata nyochuka ala yu jangata ala yu nyamaria nubedo dugu konana ukafo hitta naghfir lakum khatayakum nako hitta amba ka junubu ya fawiye me umaso badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum tunyul kelaw ye kuma fo min foru nyana wote fa anzalna alladhina zalamu rijzan minas sama ala ko tonyuli kala nunu nye jangata jugu kakabo sanfe bima kanu yafsuqun nu ka fasqiyada jangata nyore jugu ambe ala de ala ka hakili nyumanda ambe la jelema ni kuma kanu numbe kala journalité ate kala kafo kof ni tumbende
abe kala aunde namunum balame ko adamaden i tiɲɛna cogo cogo mɔgɔ min bɛ ɲani k'i ye kana ba tigi ma a tigi k'a dɔn ko e b'a dɔn ko a bɛ ɲani ka ye o ye adamadenya dan dɛ adamaden k'a dɔn k'a fɔ karisa y'a dɔn ko ne b'a fɛ ne bɛ hɛrɛ k'a ye o ye fɛnba de ye koyi mɔgɔ ɲana cogo cogo n'a bɛ hɛrɛ k'i ye i b'a kunbɛn ni juguman ye i b'a tigi jarabi don dɔ la a b'a ka hɛrɛ bila koyi a b'a ka hɛrɛ bila o la an kan ka hɛrɛ kunbɛn ni hɛrɛ de ka ɲuman kunbɛn ni ɲuman ye ala kira ko ni mɔgɔ min ye hɛrɛ k'i ye i k'a tigi sara ala kira teriw tun bɛ kungo kɔnɔ marina kungo kɔnɔ n'u nana u bɛ na ni kungo kɔnɔfɛnw ye u bɛ na di ala kira ma n'u bɛ taa ala kira fana bɛ dugu kɔnɔnafɛnw san k'a d'u ma a ye taa nin di a ka denbaya ma n'u bɛ na u bɛ na ni kungo kɔnɔminɛnw ye min ye fɛn minnu tɛ sɔrɔ fo kungo kɔnɔ a kɛra jiridenw de ye o jalɛnw de ye o a kɛra fɛn o fɛn fɛn minnu bɛ sɔrɔ yen o b'olu ta ka na di ala kira ma n'u bɛ taa ala kira fana bɛ dugu kɔnɔnaminɛnw san min ka di olu fana ye ala kira b'a dɔn ma ko a ye taa ninnu ye a b'a fɔ aw ye ne ka kungo kɔnɔmɔgɔ de ne fana y'aw ka dugu kɔnɔmɔgɔ de ye o n'a nana ni min ye ne fana kan k'aw dɛmɛ a ka nin minɛ o ye adamaden taabolo de ala kira ko man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u ni mɔgɔ min ye ɲuman k'aw ye a y'a tigi sara a ye ala kira ka kumakan lamɛn dɛ ni mɔgɔ min ye ɲuman k'i ye a tigi sara fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu bil khair n'i ma fɛn sɔrɔ i b'a sara ni min ye duwawu kɛ ala ka hɛrɛ k'a tigi ye o y'a fitinin dɛ i ka duwawu k'a tigi ye i ni cɛnni baraji ko ala k'i sara dɛ o tɛ fugariya ye o tɛ nafigiya ye o tɛ i b'a bila ala bila yɔrɔ la ayi o t'o ye o ye k'a tigi encourager a k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ de ye a ye ɲuman k'i ye a ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye fana mais a ye ɲuman k'i ye a ye bonheur sɔrɔ a kɔnɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a tiɲɛna adamadenw de y'a tiɲɛ hɛrɛ bɛ yan bamakɔ falen bɛ hɛrɛ de la mun kosɔn an tɛ juru sɔrɔ ɲɔgɔn na sisan nafolotigiw juru de taar'u bolo a ka ca i bɛ taa mɔgɔ dɔw fɛ i bɛ i mako fɔ ɲɛna a bɛ wari ta k'a d'i ma depuis e natɔ i ŋaniya ye wari in tɛ sara de ala kira dun ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo ta i ŋaniya ye i t'a fɛ k'a sara ala b'a tiɲɛ i bolo de i tɛ se ka sara n'i ye mɔgɔw ka nafolo ta i b'a fɛ ka sara de ala b'a sara i ye sikasi t'a la hali n'i sara ka sɔrɔ awa i m'a sara ala b'a sara i ye mais n'i y'a ta ni ŋaniya jugu ye a tɛ sara koyi i b'a a wari sɔrɔ siɲɛ 100 mais ala ta courage dɔ la i k'a sara nin kumakan ninnu minnu an b'u kala pour que an yɛrɛ de k'an ka jogow rectifier k'an yɛrɛ changer dɔɔni dɔɔni ka kɛ ko ɲuman dɔnbagaw ye ala ye nin kɛ ninnu ye a b'u kunnada sisan ala kira tile la ne ma nin k'aw ye wa ne ma nin k'aw ye wa ne ma nin k'aw ye a m'a kɛ lebuli kama koyi a y'a kɛ dimi de kosɔn min kɛra o ye a man ka kɛ nin cogo ye o de kosɔn a b'u wele israɛl denw yakuba denw a t'u wele ni tɔgɔ jugu ye dɛ a b'u wele ni bonya tɔgɔ dɛ i ni mɔgɔ arabu jamana la n'i bɛ arabu jamana la ni arabu tɔgɔ ye mahamadu n'i ko mahamadu i y'a dɔgɔya dɛ i b'a fɔ abu ibrahima fa n'a sɔrɔ a denkɛ fɔlɔ ye ibrahima ye i b'a fɔ abu ibrahim i n'a kɛlɛla cogo cogo n'i b'a fɔ ya aba ibrahim e fana ka sabali sa nin kɛ tan a bɛ hinɛ mais n'i ko mahamadu a b'a dɔn k'a fɔ sisan i bɛ kɛlɛ de kan o de kosɔn kuma in n'i b'a kalan n'i b'a kɔrɔ dɔn i b'a faamuya k'a fɔ ya bani israila bonya tɔgɔ dɔn a b'u bonya de aw ni nin man kan koyi a man ka nin kɛ a kan ka nin de kɛ a kan ka kɛ tan de ne delila ka nin k'aw ye n ye nin k'aw ye n ye nin k'aw ye mais a tɛ faamuya o la an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka sini jira n na wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad alhamdulillahi rabbil alamin استغفر الله